ne ko ka ni ne ko ide la ga de wala ni kan kuma famnya de ya famnya ide la ga ali kono ta ga chen Sofia ne ko ka di ne ba de wala la wakati ne mana fo men di wolo gati ibe ta sora digile le subaga muso imbolo ga so ko na no ni bal kono ta la ube ni bal de wolo la Sofia ni ko edi o le di a fo sa ko furu la to ko bi da kono ne de ka ke edi o ma mun ne gara bismillah ne de ni de wolo la o jedi ne de te ni de wolo bali je ikulo bena won te fe ali kandi le nyena mate kiba wele idal ko ka fo kibe na ci ni nga ka fole ni nga ka labai ikulo bena ite danga kashi e ka le ga be kashi ni so ni ka ita ge kashi ba ite ge di wolo afuru muso jol be kari kono dimbe be bulu fona kera kadi so ni ka fo kibe kashi ba ita solution sa e yi shi be ke chuchuchula ne be mi finyana ka suru ya jabo ka kila kana chela sigi jabo kibe din soro jebe wuli olu teke e shi be de ite do re ka planti do o planti re te do re ka almeti ni do ou bien ka ta pigili ni ke ka to cho no fe chuchuchula ke bi ga mo ti ga jabo ka kila kana furuso kono ke be din jabo ila o be teke ima da ka shi e mo la le ni ga ina bi nemna bi ga ina ni na bi mate ibe do di wala ni ta wolo tugum na ni bori do kala kono to ka jugu le wono to tere ne glug ba chama farande no te boni nga ka chigo fula ni nga ka laba ni kilala sigata Sofia sigata al ne mo fo ne na buye chimi fo ne no gon bana ni betaw so ni kisi ira ya kaskashi ba te din wol ya ti Allah masa mungkin ada tidak solo dingkelina ulo dingkelin drone mo biga na solo dingkelin drone tela Mo. Agak tu di. Ne torola de mo na fora furu sanduru mo ne ni fɛn fɛ ka kɔɲɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ den b'a bɛɛ bolo ni kelen tɛ min bolo fila b'o bolo mo ni m'a lajɛ ten ne sɛgɛnna ni furu in na dɛ ne ma foyi wɛrɛ ɲini i fɛ i ka den di ne ma ne taara analyse kɛ analyse y'a yira ko fɛn tɛ ne la n'i ko k'i ka taga analyse kɛ mun e bannen don ka taa analyse kɛ ne tɔɔrɔ la dɛ vraiment j'en ai marre. Kadi furu san 5 a ma den sɔrɔ ala de m'a latigɛ. Mo fɛn bɛɛ bɛ se ka tugu ala m'a latigɛ. Ala de m'a latigɛ Kadi ni ala y'a latigɛ hali san an bɛ den sɔrɔ et puis denw yɛrɛ la ne yɛrɛ ma pressé denw la ni ala y'a latigɛ wagati min na o bɛ kɛ i y'a faamu. Ne yɛrɛ bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la n sɛgɛnnen n bɛna n lafiya yɔrɔ ye nin wagati de ni lafiya wagati ye nin wagati de dugukila fɛ i bɛ n lawuli ka n lasigi ka ko kuma tuguni non i da sa an bɛ tila ka nin kuma kɛ kɔfɛ. Mo k'i ma pressé de wa Mo.
Ça va? Ça va. Tu vas bien? Un peu. Bien. Agra tu Je suis là, un peu. Il faut qu'on dise que cɛ i ɲɛ b'a la n bɛ ka n ka daraka dun n bɛ ka taa baara la militaire la o ma o kuma tɛ se ka wagati wɛrɛ kɔnɔ wa han mo ne bɛ kunna furu la san joli ne tɛ ka den sɔrɔ k'an ka kuma an ka denko la cɛ a to ni nana an bɛ nin kuma kɛ quoi i yɛrɛ i ka piti bɛɛ tigɛ denko k'i ka piti fana tigɛ n'a fɔra sigida la yan nɔ den bɛ muso bɛɛ bolo den tɛ ne bolo u bɛ ka fɔ ne ma ko de ye ko lamuso ye Mo, Mo. Agra tu tadi Moumi. Trop c'est trop, moi j'en ai marre quoi. Ni allez chez nous ni ma jamu, ni beta ngaso. An sera ya. An temera yen kan yere. Ni ipera na kuma mina denko la. Ame deni. Sabali sa. Sabali. Bolo da dusu wa. Depuis 2 mina eni ne ni kuma ke sokona ya. Ne yɛrɛ bɛ ka ɲɛɲini de n ye n ka docteur wele a ko n ma k'a bɛ formation dɔ la France a kan ka na dans ces 2 jours n'a nana dɔrɔn on va faire des analyses et des examens a ka ca Ala fɛ on a des chances d'avoir des enfants. I ma fɔlɔ o la o ne y'a f'i ɲɛna don min na n'i ka taa analyse kɛ i ma sɔn ne ta ma mo de j'en ai marre quoi. I hakili sigi vraiment j'en ai marre wallahi. I hakili sigi sa i hakili sigi i y'a faamu. Ka hakili sigi. Ne y'a fɛ e ɲɛna don min na sa ma sɔrɔ e analyse kɛ fo den kelen kun b'an bolo. Mun de b'a yira i la ko ne tun tɛ k'a ɲɛɲini Kadi ne ma bɔ ka kuma bɛɛ ɲɛf'i ye sisan wa. Cɛ i fɛnɛ sa walayi kun tɛ k'a ɲɛɲini. ne bɛ jeli o sotaga ko in bɔ a ma sa i y'a mɛn i b'a dɔn ni e dimina dɔrɔn o ma ɲi ne ma an k'an da sira nin bɛɛ bɛ nɔgɔya i y'a mɛn ni docteur nana a bɛ nɔgɔya. Bonjour, ça va? Bien, merci. Nous tous les moments où les mots me fait gagner les flancs qui fait. Ouais. Pour une fois là. Mais transport continue pour le. Non, tu problème. Il est très calme, on va confirmer quoi. Ok. Merci bien. Ok. Kadi. Sawan tu. Abang Kau pasti lawan. bas peti na. Info. Doni. Agora que ele é. Jerry. E por aí quando nós somos mais aqui na Guiné, a gente sabe que na Guiné ni erla. Vai. Oi, por foi lá. Arabi. Abora. Mais ele se isi salão no carro no como era na boa. vai fazer na boa. Me sabia lá corna lá. Pois é, Agora que flare.
n'i y'a ye ne y'i wele ka na yan bi barisa ko dɔ kun bɛ ne kan maa si tɛ se k'a ɲɛnabɔ dugukolo in sanfɛ yan ni e tɛ wa fo n'i banna i bɛ se k'a ɲɛnabɔ n'i banna i ye balimaya fara i ye sinjiya tigɛ ala dun ko maa o maa b'ale ka sinji tigɛ maa o maa b'ale ka balimaya fara ale t'o sara kɛ foyi ye ni tasuma tɛ donc ne donna ko dɔ da fɛ a mɛnna n filɛ n'o hɛrɛ de kɔnɔna la tan e b'a kalama cogoya min na cɛkɔrɔba fatulen cɛkɔrɔba balimaw ye e ni ne ni mama gɛn k'an bila kɛnɛma ne yɛrɛ y'a ye solution foyi t'a la fo ne ka wuli ka don da dɔ fɛ o la sa ne yɛrɛ wulila ka taa nafoloko baara kɛ mais o nafoloko baara kɔnɔna la a fɔra n ye dɛ a fɔra n ye n'i ye nafolo baara in kɛ ko n tɛ den sɔrɔ ni ɲɛ tugu ka don a la o kan kan i y'a faamu bon o gɛlɛya de wulilen filɛ nin ye o kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nin ye kɔ aw bɛ lafiya la o kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nin ye kɔ bi Umaru e tun bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna i k'a faamu ne bɛ fɛ ne muso ale tɛ se ka bɔ a kalama ko ne donna nin da in fɛ ko ne tɛ se ka den sɔrɔ a tɛ se ka bɔ a kalama cogoya si la ne tun bɛ fɛ k'a essayer c'est à dire que ni e ni ne muso bɛ se ka da ɲɔgɔn fɛ ne b'o kɛ cogo di dɔgɔ n'i banna i ye balimaya fara i ye sinjiya tiɲɛ ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na a ka ca ala fɛ ni e ni ne muso dara a bɛ garijɛgɛ sɔrɔ wa a mana garijɛgɛ sɔrɔ o ye e ni ne fila bɛɛ ma kunkɔrɔta ye kɔrɔ ne ma se ka foyi faamuya nin kuma in na ne bɛ se ka jɛ o fɛ cogo di ka sɔrɔ ma bɔ kalama dɔgɔ o to ye pewu parce que n kɛlen don ka waleya wɛrɛw labɛn min b'a to o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a tɛ bɔ foyi kalama mais n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya kuma in ka da e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ala y'an sabanan ye n tɛ fɛ ka kuma in mɛn diɲɛ yɔrɔ si wa i b'i kale ɲɛ fɛnɛ ko kuma in tɛ bɔ i tulo bɛ na wa n'i y'a fɔ ou bien k'a kuma mɛnna i y'i yɛrɛ malo i ye ne malo i ye du malo i ye kabila malo i ye n ka kuma faamu n y'a faamu basi t'a la n y'a mɛn ayiwa o diyara n ye ayiwa n'i kɔni sɔnna ka nin kɛ kɔni i ye ne jigi tugu i ye balimaya jigi tugu i ye sinji kalan i ye n ka kuma faamu n y'a faamu o diyara n ye kojugu donc en attendant n bɛ don so kɔnɔ ka fɛn dɔw kɛ ka bɔ n bɛ na sisan ok
Oui, Bouzo. Je sais qu'on a raté la journée. Merci. ni ala sera ka lajara bi bozo kan a ka se ka kɔnɔ da kali la o ye ne ma fɔ yɔrɔ ta ye koyi Salut. Comment ça va? Mamadi. Adalemi. Ne yɛrɛ mun bɛna fɔ a la n ko ne bɛ segin ka taa so kan ne bɛ taa mama kɛrɛfɛla la parce que i b'a dɔn ne bɛ yan nɔ ne tɛ mɔgɔ si dɔn n bɛ n da n bɛ wuli n bɛ sigi da la barobaga foyi tɛ ne la. Degun dɔrɔn de don sa. I bɛna jigin a dɔn. Buzo. Ni bɛ kasa i kan tɔ. Parfum ye. Non. Ne ye parfum bila ne tɛ nin na dɛ ne ye san wari ba de. Kasa bɛ ka ne tɔɔrɔ yɛrɛ ye walayi. Kadi. Ça va? Ça va. Mais ça va. À quel jour? Il est pour un boulot. Bouzo. Ah, ok, pour le passer là. Ne ma mami dalen bɛ kɔnɔ n ma se k'i lawuli. Ah, ok, y a pas de problème. Mun kɛ ne ma se ka foyi faamuya n yɛrɛ la sisan. Cogo di ta? Sɔgɔma in na i dɔgɔkɛ bɔra yan nɔ parfum kasa dɔ tun b'a fɛ n ma se ka supporter fo n taara fɔɔnɔ et puis tile fila in na n bɛ ka to ka ɲɛnamini de O daminɛ la mɛnna. a bɛ wagatinin bɔ dɛ. Ne kɔni tun b'a fɛ i ka docteur wele a ka na an ka analyse dɔ kɛ n na parce que
C'est la lumière là-bas. D'accord, pour l'homme, t'as la main ou les sangs, t'as la position donc. Peut-être Camara, bonjour. Ça va, c'est moi-même. Ça va, je vais très bien. Au fait, il y a qui la herbe mêlée. Ah oui. 18h. Hein? D'accord, il n'y a pas de problème. Je vais passer avec madame. D'accord, merci bien. Ok. Il a 18h au matin, on fait tout cela. Ok, il n'y a pas de souci. Ok, il n'y a pas de problème. On est là bientôt.